biye tarata marsi kalo klimgwan kile samba fla ani mgwan saba mali kuna fani jamar la jogo o mun mi inflation na wati mali kuna fakata se mali ko wana ma anga bolodo siroka mali kuna fani point ami o foni nga o wali mano dante fulimina o bisikile ka ba man nga kuna fani mi makono o wakati sera o bismillah kuna fani bakrubala franche la fanga nyema colonel Assimi Goita ali anga jamana shara suma nyebla baro o mi sena nui a la kurali ko o gafe o ira gouverneur aleni la nyemo ulula kuna fandila Olivier Dubois alimi tumine lunya a sanflay ale koni blala gouvernement est dans ce qui est songodo la kanyeshi dadu minifem olu folo songola clé damado ani songolo o konche sankela olu ba jigia koninu olu be labato ne bi donki bar la kulba wi mi mena wala lo demso ono demso fe Mariam koni obisimna ko ko flash info kenega Antuni anyifo oyana chugumna anga jamana shada suma kura ale gafe kondira marayoro nyema alini lalala nyemo uluma franche la fanga nyema colonel Assimi Goita alefe akera wasa ka kono sharew ulula se jamana de umbela jilima kwa siga family sor akoko yani wote o watiche akara yaram na saudi kuluba masasigi yoro oye Boubacar So alebe nyefolka anyi akoka afolo yomunye ni sigira jamana fanga bundala achama yesan duruye aflana yemiye ni taraki bla jamana blumba sera blumba nyefe ika don ka fo akakan jamana deun ka don musaka kula ibe sebenye ke ka ika musaka ani musaka fon iba ke sebenye ka di mo fo mako déclaration de bien be di cour de compte la asabana yemunye ama fo mima ko immunité yemunye briefing ndo ni sariya ni jamana doni ba tara ka daiku fen do be wali sai kasi ka barake imanga ka lamisa nuli agado ka foko sharia suma ali kon mi talike sharia kise keme ani bi konoto ani kelina abla mi nola op mi talike sharia kise keme ani bi konoto ani durula sharia suma ali era sigira senga ka keni jamana ali koni tablu kurawi ode la sinsikera jamana don uluka be ani jamana do uluka kiliaka ani ko dina bela jeli dama keni no mali konona unanyo na chama angaje an Assimi Goita alika aglina na me akoka anga jamana teke batime sirabli nakari mo me be doni mo ngada be bo na tisra mo la be dabla sabla daga mo me be jamana nyango a jagol ndat ki kan aka jamana tirintugu marabago aku labbe matu saka jamana do la kanan tugo mina aflana fana mi anga jamana tinake sama sugoi ko mo ngadi mo no tike ka tanoyi no bani tew anga na fasura siraw muni anga sanu anga jama anga lichom abebe ke jamana don sabodela asabana mi ndale mi mu fana la anga la tomo anga dugutugu ulu ani denyam uluka joro jamana basigila uluka joro jamana donga bena uluka joro jamana nyata kala utsaka dabla uratu ai anga jamana dugutugu amino kalu chef de fraction anga dina nyamo ku be ko ado sera sumba kono mungo barka dula ka fanga duma mbatu zuku ka joro fatu na jamana kula kuna fanwere nasira la francika kuna fandila minono de Olivier Dubois ale minto minele noni a sanfla ake oye farian wale keba ulu maufe agaro ka foko Olivier Dubois ale koni a resoro ayira ka foko asangene do unga ko bashfuite anina aduna kunu tenedo marsikalo klimwa samba fla anim kwan sabanyame Niger ale faba o konana ay folike ganyeshi ma chama konma minu koni wulika joke wasa abisika ayere soro chuyamina agilina jigina agora foko Olivier Dubois ale minena manu nufe kabin avril kalo klishikin samba fla anim kwan kli o watila Olivier yere minena wati mina gawo marabulu o konana akuntara de ninga nyingal galama o tenwu jona o de Abdallah Ag Al-Bakai ale nale konbi fenchamani kalama Sahel ale konana ani bamachukulu olu konana Olivier Dubois nale yere shibiti jo sam binan ali konoto o akela apme barake kuna fondi gafi mi konana o de libération ale ni Jeune Afrique o bela jilin tamene kofe Olivier Dubois ale kelema blato ani banmanketo do blala nyonfe no de Gifred Orking ale nale kumi Niger ale jamanaka
ale fɛnɛ minɛna kabini samba fila ani tan wɔɔrɔ o waati la a tun bɛ baara kɛ baɲumankɛ tɔn min kɔnɔna na o de ye Albayak ale ye. kunnafoni wɛrɛ nasira la Abdul Karim Kamara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Cabral ale kun ye Mali kalandenw olu ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Union nationale des élèves et étudiants du Mali ONEM ale sara cogoya la hali sini cogoya min n'u kɔni ma dɔn marisi kalo tile 17 san 1980 ka si to san 24 o hakɛ la san 40 ani san 3 o kɔfɛ a tɔɲɔgɔnw olu kɔni mi tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma san o san marisi kalo tile 17 waati la LH Seydou Patrice Dambélé n'ale kɔni ye a tɔɲɔgɔn ye min kɛra kulu o ɲɛmɔgɔ ye an ka jɛ k'ale ka hakilina lamɛn a ko kan. A fagara de régime dictateur Moussa Traoré fɛ an ka laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ a su donna yɔrɔ jumɛn o y'a fɔlɔ ye a filanan an y'a jira gouvernement na hali n'u t'a kalama u k'an dɛmɛ ka ɲininkali kɛ a bɛ fɔ ko appel à témoin pour que an k'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ se ka taamasiyɛn dɔ d'a ma pour que an ka kɔbili ye. san sunkalo ɲɛkɔrɔ fɛn min da dumuni fɛn olu sɔngɔ kɔni bɛ yɛlɛn kosɛbɛ o dɔ bɛ tali kɛ tulu ɲɔ o n'a ɲɔgɔnna caman o de la jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye dantigɛli kɛ sɔngɔfɛnw olu bɛɛ lajɛlen kan wa k'olu kan ka lawaleya jamana marabolo fantan 4 o bɛɛ lajɛlen de la. Ami bi kunnafoni o datuguni CSR ma olu ka kibaruya o ye CSR ma olu kɔni ye a fɔ u ka compte Twitter o sanfɛla ko baarakɛɲɔgɔn fila min to minɛna ko olu kɔni bilala ni baɲumankɛtɔn in kɔni bɛ a fara kan k'u bɛ bɛɛ lajɛlen fo CSR baarakɛla fila n'olu kɔni kun jasura kabini marisi kalo tile 4 san 2023 nka ale ni Kidal o ɲɔgɔn cɛ k'olu kɔni sera ka bila. Mali kunnafoni jamana lajɛgɔ ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw ka mɛn sini kunnafoni kɔrɔw olu kɛnɛ kan.